Ka fara lakanabaliya gɛlɛyaw kan, gɛlɛya wɛrɛ min bɛ dɔgɔnɔ jamana na an bɛ don min na i n'a fɔ sisan o kɔni ye sumankotanya gɛlɛya ye. Wa degun fanba o bɛ musolakaw de kan. Hakaja muso minnu y'u ka sigiyɔrɔ bila lakanabaliya kama ni ka n'u sigi dugubaw kɔnɔ, Alidinɛ Gindo ale y'o muso dɔ ye. An bɔra Banba ka na, an na kuma an kun bɛ dɛmɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni nka ɲinan kɔni an tɛ ka dɛmɛ sɔrɔ, suma sɔngɔ ka gɛlɛn. Aw ɲɛ b'a la an yɛrɛ bɛ ka mɔni de tobi walasa an bɛ se ka an denbaya balo cogo min na. Ne de bɛ denmisɛnninw ka balo ɲini. Lakanabaliya o kɔni kɛra sababu ye ka maa caman bɔ u sigiyɔrɔ la. Umu n'a cɛ olu sigilen bɛ Bankasi nka se foyi t'u ye. An kɔni ma kun bɛ foyi cogo an bɛ k'an débrouiller an yɛrɛ ye k'an ka balo ɲini an yɛrɛ. Ne bɛ na débrouiller nafɛn feere de la, an mago bɛ balo la. Baloko gɛlɛya de b'an na. Lakanabaliya ani sumankotanya gɛlɛya kɔni bɛ Ajaratu hakili jigin kosɛbɛ waati min na basigi tun bɛ olu ka dugu la, u tun bɛ balo cogo min na, nka bi na a bɛ koro. A cɛ o kɔni tɛ yan, ale de jɔlen don ni denbaya ye. Ani kɛlɛ ko kan wuli kɔni an kun bɛ Ala tanu. Baloko dɛsɛ t'an na, an ka denmisɛnninw bɛ kalan na, fɛn bɛɛ bɛ normal la, mais depuis nin ko in nana kɔni a kɛra jigitigɛ dan ye an kan. Denmisɛnninw bɛ kalan kɛ tuma dɔ la yɛrɛ a tɛ sɔrɔ ka sara. Fo ni mɛtiriw hinɛna an na ka kalo 2 kalo 3 to an ye. An bɛ débrouiller ka finiw ni ɲɔgɔnw susu ka sɔrɔ k'u sara. O kɔlɔlɔ de b'an kan kosɛbɛ mais bi na a degunba yɛrɛ balo ka sɔrɔ fɔlɔ. Ni musolaka ninnu bɛɛ lajɛlen n'a ka degun don, Mariam Mayiga ale bɔra Yoro commune na ka n'i sigi Koro nin y'a san 3 ye. Gɛlɛya min bɛ na o ye baloko gɛlɛya de bɛ na. Ne nana ɲinan de. Den fila de bɛ n bolo u bɛ madarasa la, kelen bɛ ekɔli la. Baɲumankɛtɔnw tun bɛna dɛmɛ lase k'a ɲɛsin maa minnu y'u ka sigiyɔrɔ bila lakanabaliya la, nka nin waati in na u sen sumayalen don kosɛbɛ. U caman ka fɔ la o de kɛn bɛ sababu ye ka degun lase olu ma an bɛ don min na i n'a fɔ sisan. Tijani Wederawogo, VOA Bambara ka bɔ Koro.